بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا أندري كرورو بنا فلا ما فويني بمنا يا وسكافو ما فويني بمنا كان فنا مسكافو سابلا ميغا بمنا ام بمنا كان فو بو امي بمنا والدو فنا كي ما فويني بمنا ايوا تبارك الله ما فوي بسم الله abla nanu jaranye amku o fana jaranye o bisigi ja ala mbese kele o bisigi ja awo sigi fana tala yi maw nawbe ñon kan o bisika kele nga kele ti bawo ko rade sabula mo hakilla o ti kele ñe kuma be abisa ke ko do be no ne ka famu cugo ti kele ñe o abisa fo ñon ko sira kwa sikatola o nga kuma de ba be ba o nga afura nyongo tajira ka foko o manga kenyanga maible wala ka manga jeble naam o de kojuge sigila no te kelete kojuge kele sigi talando yable bamanandre mutukoroba do kolema ko sigi nyongo yala ko nyinne misali angango tango chogodi ko ne ani nyi ubida kono ebi abi kuma koroba fole ko ne ka koroni nyi e da kono fana ngo jogo da ko parce que mani ne bole ni nyiti wolo wallahu ko me nyi de bitoka neke me obele obu da kono oche Allah ngo ako harama de kan ka tasigi ngol la wallahu o dan ko manye sisa na obi sigila e sigi nyonga tsata men ne nyi kande ubendi akoni o ne fana ko ni nyi ko fenga ko ni fenchi gomna ubendi akote o ni olu bena sigila ali ka soro bi kele nam o amunun te so kelen ngono kuma tama fo kuma do amina nyon soro baraka yoro la nam wala kuma do amek sigida kelina wala kuma do re ala te sigida kelen yere la nam ita soro le dobe dugu dola o ni o ma ben sigila o kuma ni ne olum na ga chodi aywa o misala nyuma bakondo ka yira ka foko ko ma ke chugo ma wanga be aywa awo na hal na funna fanna foro nyon ko ay hakilo di nyoma aka foko karsa ima famu chugo mina ne fana ma famu chugo la donc famu lu tikile nyengo tajira ka foko mo ya table aywa o musko ba kelen ko ni ma ko tubabu ka telephone ya ta halma dende ka ko ala e ko be daga bawo am misala ta ngo chugo di ko halma den ko tlo fla e balma fla ko bu nyongo ko bu ko nyongo fe mo lega nyongo yi ngo chugo di ko kuma bu do ya bi bonya mais tlo fla bi yalla nyongo fe mo depuis ala yu daw mo lega nyongo yi mais bu nyongo kuma na me wallahi akbar o chen ka fo chen e tlo fla ko balma fla do ko bu kuma nyongo yi mais ala yu daw mo lega nyongo yi mo lega nyongo yi wa ngo ko ne ni o telephone misal di dobe jamana dala wala dobe dala ti nyongo ke wala re kala o nga ko nyom mangana Allahu akbar o abinyini ni timina jakko fo nam ni jatimino sabula mogo ni bi sigila ibi jatimina de ke ko la fona blay nam ibi ko sege ka nyedo o ka kanga ke chugum na ka keti o nga ni ma sege ke ma misalta fema aka gele am fon mi fona ke a foti ala clara ka ko la ka ba am misalta ala de ka kuma be ali ordinateur mi fleni armade kuma adamade hakil de do sikatola wede aywa armade fe mara chugo na ko ala ka masayate ko ama bande ako nye flawe sinyi flae ko wu fleli ke nye ko be wo fleli ke nyongo fe mais wuli rafale ke nyongo fle fana je ko nye fara ma de ke nyongo fle ay mais wu nye ko be fle nyongo fe aywa o fana je si abe sinji ya fana ko fo mauka nga ko ke nyafe namu sinji ya kono aka nga ta nyafe aka kunle na nga ke klinyi namu sinji ya kono balama ya fana mo chugula nam ase sinji ya mauka fana sinji ya fana ne balama tiklinyi sikatola sinji ya ye ni mo mi ye sinklemi o sinji ya ko nye fly sinji fly ko tlo fly balma fly awo mauka jate mi no chugula aywa o ninun ti ta feel ni bente able musoro ba la ka komi fimi fo anye abega bente fo nega famula aba fe ka fo ko anga be aywa fo ti bembo comment forne woni fana ba fo bamanandre
a b'a fɛ k'a fɔ k'an ka bɛn ɲ'a fɔ ten wa hakilila kuma in fana nafa ka bon kosɛbɛ jamana in kɔnɔ bi sabula hakilila caman bɛ yen nɔ olu t'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw t'a la ka ɲɔgɔn faamu politiki ɲɛmɔgɔw t'a la ka ɲɔgɔn faamu hali an ka finitigiw fana ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw la i bɛ taa ye k'a fɔ fɛn dɔw fana bɛ yen nɔ a ka gɛlɛn jateminɛw kɛlen don ka min jira o ye k'a fɔ jamana in ɲɔgɔn faamuyabaliya o de ye jamana in gɛlɛya bi ni ma ya k'a fɔ k'o de don ni kuma ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to maa caman ka faamuyali kɛ ka jira k'a fɔ ko mankan ni kɛlɛ in a tɛ nafa foyi ɲa Bamanan André bisimila ala na nin bi ye tarata ye siga t'o la marsikalo ye tile 30 sɔrɔ o fana ye tiɲɛ ye sanba 221 o ye fana ye wilibali ye fasiribaw fana kɔni ye sɛbɛnniw kɛ fasirikɛfow kɔnɔ an bɛna lajɛ siga bɛ se ka don o de la ka siga bɛ se ka don o la olu ye fasiri kɛ u ye kuma mun fɔ siga bɛ se ka don o la mais i y'a daminɛ cogo min na siga t'o si la o tiɲɛ mali san kalo jugun don a tɔ ye tile 1 ye sabula marsikalo ko caman bɛ kɛ yan ko caman bɛ kɛ Mali kɔnɔ wallahi ko caman bɛ kɛ yan ni waati jan jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn koba caman bɛ kɛ Mali kɔnɔ marsikalo ye siga t'o la ala k'an kisi ɲinan t'a la ala k'an kisi ɲinan ta kasara ma min na ayiwa an b'a ta lesɔrɔ o ye faso ka fasili lesɔrɔ ko di ɲɛta est-ce que an bɛ ɲɛta sira kan ayiwa a sɛbɛntiyalen kɔni don k'a fɔ ko musow ni cɛw ka hakɛw bɛ se ka kelen cogo min na hakɛ bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ ɲininkali dɔ don ayiwa adamadenya taabolo la u b'a fɛ hakɛw ka kɛ kelen ye adamadenya taabolo la sinon hakɛ kɛ tiɲɛ depuis ala y'an dan tɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye n'i y'a bila ala ko minɛ kɔnɔ a kuma tɛ se fɔ wɛrɛ hali du la an de ye dutigi an de musaka bɔ donc an bɛ kɛ kelen cogo di bisimila ko adamadenya taabolo la an ka pereferi latigɛ ka hakɛw kɛ kelen ye ko taabolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ taara jamana fɛ min bɛ wele ko politique nationale de genre ko ale sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na ko fɛn caman ɲɛna nka wulikajɔw kan ka ɲɛsin fɛn caman wɛrɛw ma taali ɲɛfɛ ko a ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na sisan ni o ye comité de suivi à l'accord ye ko olu ka tɔnsigiba kan ka kɛ Kayi o senfɛ ko hakili jagabɔ kɔni b'a la ka kɛ fɛɛrɛ minnu dabali minnu bɛ se tigɛ wasa bɛn sɛbɛn lawaleli ka se ka bɔ a nɔ la ka taa ɲɛfɛ ko baaraw bɛ sen na Kayi o bɔlen kɔ sa Adama Samaseku ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cɛmancɛ fan kan ka kɛ mako bɛ fɛn min na o bɛ n'a fɔ pont pont min mako bɛ nguloma kolo gɛlɛnw na wasa a ka se ka tɛmɛ sira ɲuman ye cogo min na ko cɛmancɛ fan kan ka kɛ o de ye Ablaye Andane ayiwa le reporter ils ont reporté quoi ce matin le reporter a jira k'a fɔ ko Modibo Sidibe ale ni MPS mɔgɔw ka hakililaw siratigɛ la k'a ko ɲɛmaaw kan ka jamana de jɔ jamanadenw mako bɛ jamana sugu min na jamana ɲɛmaaw kan ka o baara de kɛ Ablaye Andane o bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko péage ko siratigɛ la ko kun min na a ɲinina k'a fɔ ko bolimafɛnw tɛmɛ o tɛmɛ u k'a sara ko a kɛra ka da dalilu minnu sababu minnu kan le reporter ma kɛlen don k'u nɛn don a kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɔlen ko sa barikani bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na sabula kulu dɔw wulilen don n'o ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ye ko olu kɔni ka wuli ka jɔ u b'a la ka dɔ fara a kan don o don ka taa fɛ wasa u ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na ayiwa gafe utigɛlilaw bɛ kɛnɛ fara la ale y'a jira ayiwa a kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔnɔw kɔni ka festival Ogobaɲa senfɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture ma Ablaye Andane ali Tembe ko ale kɔni ye maaw lasɔmi ka jira sa k'a fɔ ko Mali ni an ka farafina tilefɛ gun ko an b'a la ka an ɲɛsin farati de ma Ablaye Andane min bɛ tali kɛ faliba minnu kɛra Ogosagu ko sɛgɛsɛgɛliw kun kan ka kɛ a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na halisa sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabiw ma bɔ fɔlɔ ko Human Rights Watch olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔtɔlen don sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabi la Ablaye Andane gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau u ye jɔn de indiqué bi sɔgɔmada na dag n'a kɛ dakuruɲa kelen hakili jagabɔ a ko di a y'a jira k'a fɔ ko Sikaso
ko turu be Sikaso la abla nan turu be Sikaso mun turu Bamanchu ka turu ayato alama turu sabula ko ni jetuna ke jatino jira ka foku bala ku ka Dakar si Sikaso fan chama fe am wati mne ko sisa ko même tali ke kenandugu fawa re ku utalinu Dakar do sigir no ko ne kenandugu fawa tetime club bina ne jatika nam waka yira fona ka fo dugumbe wule ko Thierry o Thierry ni alebe kuchala marala ko mako fele no fana yira idno ko hali ka soro la somni kuma fora ka kunda fondi la kana so de bawma nam kutala ka kala du nyina ka benni gele yanyi fonu tunu gando mina ko mako ne sirane do ko sebe sigida nuna ayo ko nyemo de kanga la sista ko kanga mingo ko ke juna wasa ne ko na taka buluda alaba yorobe bina ke koronel amalaka sira o de nyako sebe abla yala kan kishuma amin ya rabbi lakana baliya kele nuna ko Bamanchu e wala jugu doke Bamako naka koro ablandan indicateur mo ko club ulon flanga jato ajira ka ko atubo negala de kudu negala o yori me kati negala we mu nege kati era wala kati negala ayo ala anya dola sura wale kera lu kon tara bi jana mo kan no e Bamanchi woni bandude bon naktara revila amanyini ayo inshallah amanyini ko sobe nga ko kara sura du klama fe anye kuna fone follow soro fo 0 moy wati nuna nam minu asoro minu manjambli nga ana sege mauna bo kala mara jukli du fiance rom so fene la sona inshallah wole ko yani kajira ka foko buluchi fura min besi na no fo ko AstraZeneca ko OMS mo ga jira saka foko a nafaka bonga teme afratima ko ko ablay aywo docteur Yusuf Mangara ko ale Amadou aya sanogo jabi ajira ka foko general kanga I waso ni femi o de akele ka seba soro kele dagala sikatola ko general ka seba waso kunde ya ko ni waya ko kuno lo awo wetnye les échos wele ala sementia ka foko ben asebe mintemana farabugu dozo ni flow ni ñanche nam ko munde be sebe kono les échos mo ko ni ko ne do ak ma ba do kono te ñuma e fatuma no ayo ko les échos mo ko ni ko ne do kuma do ni ñanche ak sratela docteur Fodje Tanji Guro ni ale sociologue yarwada tabio do mabado ajira ka foko anga stabe kalango gele kalanso ko gele mi 600 ku gafere de motra valente kalando fe amoti nego 600 Allah akbar malini l'amerika jamana ka janyo na baro stratkela ko mamu kan nani jate olu ko ni kalana l'amerika jamana nyamo fe tabulu do kan apeje mo ko kulube wuli ka jola wasa so hana mashingo stratkela ma chama si ka chaga do daylo hukumu no kono chugomina ko apeji mo ko bara do la blanda ala kanu ge wolo amina gafe mu l'indépendant kayere amba fa kayere ni am desara ayo akuk magacha jango kuna fulu ba kono bisa wala jira ka fo samba fulani mu ko barakala chama de kuna kusube jamana kono ko bara do sebe mi blara la senanga jamana nyama uma abse fo keme ani fla jatema bara bla sebe ko ma bawulun flan mun ba fe ko fulu baral munu wa fe ka bara bla ke gerefu o de fulu baral ka bara bla te o ka fulu baral bara bla en tala tuguni de ne akle de bamana ganda mun ba fe ko fulu baral watila odu odu wanya fo chuko nyuma aywa o keme ani fla jate la seranga jamana nyama ma kabako ko samba fla ni mo wan kilin kono ayira ka foko barakela bawulun fla olu ka baraw tiena la chômage technique la ko ma keme fla jate be no ko lu gena ka barala ko barakela de ko kusube ablandan ko nyumay ko tosgi ba mi ni chifu mi tuka ke farafna le fe gunga démocratie ni kalata ko hukumu kono ku ya nyini ka foko aka mamu mesuko kamo jamana nyima no fe sharaka yele maka ke sambisa bai ni shisa sambisa wa bisa jamana nyima nyini wa joro munu ni kalata joro yi ani ma wusu wandiga bla joro munu na ko keme jatla ko bisa wan duruka di shifuma o yu la nyike ayo kaduma foko ta nyini te dima de
no diruma do dire muso ma donc le ba toro baliku fana ba fa ka to duma abina wasu zakki ma jazila ni biso anduru diro luma biso wadira muso ma to yoro nduru ya to biso anduru fana bi baliku ma sake ay chokorba mu vola ay abikina wasu sa ya famu ni debita ay saba sisa misale commune de la ko kelen ke muso debita ta saba ya donc kelen ga muso yi kelen ge chifien kelen ge balgue kelen ay chokorba ni nu ay ma am mo en nani de chifin be muso be baliku be chokorba be o shi tkele o chokorba bu se mala ay alhamdulillah abamula nam aywa akuma bi te folo o kala yini kon yeni abla fo fanga di diwo fanga bi nyini de afuye nga ni afana datuguri nye chugo do eta soro de o fana gele mai sani fere ko kuma kono ko contrat ba duru ani kema flani mugani kono ton ko koni bara sira ka ke samba flani mugani kono amusa ka sira sifa wode milliard kema dur jatema ayo nga jamana kono moto taxi ko stratégie la ko anyinde do moto taxi tu fe ka ko ka sebengo balaje la clé menen baga ke chini ablandan ku da sharama o kany parce que j'entends don jondo ko achara menen baga ke chini anta fo chini kene chini ala don la baye chini kene ya damne chini nyakli bi damne ayo ala go yirana amina info matin naga jabele ni jon jaye Sheriff Ousmane Madani Haidara munde kera munde fora ko jamana nyama kala tan no tan nula ko anyini akano baw fe ko uluka ale makono kuna tege nyeshiromna ko jama kata yeve aywa ko kono tayoro la fo jamo bina segere mo bina segere wala mo bina segere ma fanga nyin to bina segere ke na le niveau donc fanga nyin to bina segere ayo parce que dolo u ka makono na tege yere be bita mo ko foge be bita shwala ke atwa no fana ga kuma ro yele manene avant non ako abideli ga fo ka date politique o way net ko la yele ba mano gote ayo oko ne ko malila ma shiti kuma na kuma mimine akana kuma oche mo kuma na malantini ke ayu mine kele o mal doronte ablay bonne mal dalu ali ne bitu ga fo mo ko kuma chama ngo ibisi ga fo mo ko nyini ndabla kolon voilà me kana fo tinike ni go gitinike ma di malo figa kuma de ma kuma na malila ya be amisele chama be ntuma to fo a chama be voilà bismillah o ko sayeli jamana la kan stratégie la ko Tchad kele chedo lu koni sira mali dancela ay tubarkal ko ba wala kana de bonke mali tribune amba kunchenoy ala jaka fo ko bamachia wala ko mo konnana ko sika kelendo Apollinaire Compaoré la ka fo ko ale bala ka musaka di bamachi no waso ko sika chinen nuke Apollinaire jedu Burkina le Burkina na fulu batigi do d'accord aywa awo ko groupe Tchagada mawlo ko groupe Plan Nord d'Afrique ko ale de Télécel tiki Télécel tiki do ouais ko Burkina fana patrona nyama bado o Apollinaire Compaoré ala do kuma tawale tugoli ko ale de kodo ablay ko ale de yini wala enke ba ya ablay ko sika kale no la ka fo ko apala kaninke aywa yakila joro mun farata mo kan ga do femi ba kun wala ko sa ko jamana be sika senga sigi jamana mine kono chugo mina no iri fondation du Mali o ko maître Kasum Tapo ale kulu do sigi singa mo le ko Morema o ko baro kono damna aywa ya sangare no ale ka hakili jabo ko mo kono na ade ma PSC ma do ministre korodo amodo o ko jamana gela mi Malina ko nyamo ko geladi aywa nyamo tala ko joro la nam ni so wanda na kuna folteli kuma wado ya blay amba ku chono bon André jamana Mali Mali jamana ba oke ni mo ye da fa jamana Mali gola iko kuma bimine donc nambi kuma anga kuma chodo oke voilà bon bimba fa nyini ga wari mara yoro jumele jolle be mako parce que ani baksia o na fulu banglaw wari mararo ba fu bangi banga jande banga cha banga janya
mais banque kelen bɛ a bilalen Sénégalais ka tɔgɔ la i b'o banque la BNDA fɔlɔ a bila kun ye dɔrɔn Sénégalais ka banque le développement agricole le financement l'accompagnement le projet mais sisan ale yɛrɛ yɛlɛmana ka a y'a ye k'a ça va pas a yɛrɛ kɛra banque ye ale bangera le 30 mars 1981 ka assemblée kɛ ka banque yɛrɛ sigi ka sigi sanfɛ ka kɛ banque ye ka fɔ n'i ye banque kɛrɛnkɛrɛn ni banque tɔ tɛ kelen ye ni banque de bɛna ɲɛsin sɛnɛkɛlaw de ma ani sɛnɛ yiriwa ni sɛnɛ bɛ kɛ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo di u y'a jɔ n'o hakili de ye o waati u y'a kelen dayɛlɛ Bamako ka kelen dayɛlɛ Kucala a daminɛ ni 2 de kelen Bamako kelen Kucala mais bi nan de b'u bolo Mali bɛɛ kɔnɔ mais bi an bɛ yɔrɔ min na u ye taabolo yɛlɛma c'est vrai u bɛ sɛnɛ kɛ ka sɛnɛkɛla mais banque tɔw bɛ fɛn kɛ olu yɛrɛ b'o kɛ u tɛ se to sɛnɛ fana dɔrɔn ma n'u tora sɛnɛ dɔrɔn ma caman b'u ka sɔrɔ la mais a jɔra sɛngɛ o yɔrɔ min na a y'a sɔrɔ faso Maliba yɛrɛ ka nafolo ye 55% o de y'a ka part ye donc kɔrɔ jamana ta de kun don jamana ta non a ta tɛ dɛ a ni yɔrɔ ka bɔ a la 55% o ye jamana ta ye actionnaire majoritaire tɛ BCM Banque centrale du Mali olu ka 15% b'a la 15% Banque de développement du Mali BDM ale ka 10% tun b'a la ani la caisse centrale de coopération économique o ka 20% b'a la ni nan da fara ɲɔgɔn ka banque ni jɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ko maa 389 de bɛ baara kɛ olu ka banque bɔrɔfara bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na o bɛ yɔrɔ bɛɛ Paris bureau kelen b'u bolo région fɛn fɛn n bɛ Mali la bureau b'u bolo yɔrɔ dɔ la bureau ye 6 ye yɔrɔ dɔ ye 7 ye yɔrɔ dɔ parce que Sikaso ye 10 ye parce que o b'a dɔn ko ni ye sɛnɛkɛnɛ yɔrɔ dɔ bureau 10 b'u bolo yɔrɔ la Segu Bakisiko yɔrɔ la 6 b'u bolo parce que maloforo caman bɛ yen Moti 3 bɛ yen Tombouctou kelen Gao kelen Bamako 14 de bɛ yen Kulukɔrɔ 5 de bɛ yen Kayi 3 de bɛ yen ani Paris kelen bureau kelen e b'u bolo donc n b'a fɛ k'o de fɔ bi banque nana cogo min na jigiya mun kama n'a ye yɛlɛma mun kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan Bamako la banque 14 de bɛ Bamako kɔnɔ Mali kɔnɔ banque 14 jawaritigi bɛ de banque 14 aw ka wari bila o la donc il y a Ecobank il y a Orabank Coris Bank IBA Bank o ye banque mun nana kɔsa in na mais banque kɔrɔlen mun don BDM BMS BIM BNDA B16 Bank of Africa BICIM BICIC BCAO Banque Atlantique ni banque tan nan dɔ fana tun bɛ wasila ko Camara Bank ale ta Camara Bank ne ma deli gome Bakari ɲininka wari b'ale de bolo Bakari e de bolo o fana tun bɛ Aseyi la yo a b'a Aseyi la Camara Bank ne ma deli gome ni bi de ne ko ma deli gome bi banque filɛ soba min na dɛ ne bɛ Ora mais e mun fɔ ma deli gome Ora Bank sanfɛ dɛ i b'u ka fɛngɛ ye o banque kɛra cogo di bon tiɲɛ yɛrɛ a conférence de presse ne tun bɛ yen a dayɛlɛli conférence de presse la ne tun bɛ yen n b'a fɔ i Traoré i Jite